k'a gérer parce que comme ko nous responsabilité ko do ne kɔni b'a au conseil la ni tâche minnu confier na ni kan ka min kɛ au conseil ka niveau la n b'o kɛ conseil national de la jeunesse aussi pareil comme déjà ne yɛrɛ bɛɛ b'a kalama ne bɛ démarche ko ninnu kɔnɔ kosɛbɛ non anw fɛ ɲina CNJ la mankan ma k'a la mais au conseil la buruhaha dɔ tun bɛna k'a la mais Dieu merci o fana ko résolu la a tora muso bolo da la ale de y'an ka présidente ye tout à fait agali ne yɛrɛ ni dala ka délégation nana parce que ne bɛ bureau la an nana CCMEX la cadre de concertation avec les Maliens établis à l'extérieur. Tout à fait. En tout nano là et puis en yɛrɛ bololankolon na dɛ ani musakaw fɛnɛ nana ka di jamana ma. Voilà. Million kɛmɛ fila in tɛ. Tout à fait. A remise kɛra kunna sini hôtel Salam na. Donc kɔfɛ Malien minnu sigilen bɛ donc n bɛ Habib Sila fo yan kosɛbɛ n'o y'an ka président ba ye. A yɛrɛ de wele k'an bila Kasim kalo 3 kɔnɔ an sera ka million kɛmɛ fila fara ɲɔgɔn kan ka di jamana ma. Ko ka jamana dɛmɛ n'a ye. Donc bɛɛ nan'o la. Donc directement ni baara min kalo comme u b'a dɔn bon comme sɛbɛn ko ninnu ne bɛ n débrouiller o la kosɛbɛ. Donc i b'a sɔrɔ ni démarche min b'o côté fanfɛla nin na ne b'o o ko kɛ. CNJ fɛnɛ kɔnɔna la ni n jɔra ni n bɛ se ka fɛn wɛrɛ minnu k'a kɔnɔ n b'olu fɛnɛ kɛ donc n b'a gérer ni n ka planning ye comme anw fɛ yen mɔgɔw bɛ boli heure de nɔfɛ. An bɛ boli heure de nɔfɛ. C'est ça donc voilà. I y'a ye donc comme an bɛ nin structure fɛn fɛn la. Voilà a tɛ tɛmɛ o kan donc comme yen nɔ an bɛ baara fɛn fɛn kɛ au conseil fara CNJ ka association a bɛɛ ye bénévolat de ye parce que wari t'a la engagement de don bénévolat de don donc an b'a lajɛ an yɛrɛ b'a jateminɛ temps min ka kan an bolo wagati min na an bɛ boli ka taa an bɛ taa dɔɔnin kɛ a baaraw la donc Dieu merci CNJ la an bɛ ka se ka fɛn caman kɛ hali kɔsana in na kunun an ka mɔgɔw y'a clôturer révision des listes électorales an ka wulikajɔ bonyana la kosɛbɛ tout à fait an ye consulat accompagné o la kosɛbɛ an tun c'est ça Tidiane avec Sori avec le chargé d'affaires Sori bɛ Lyon mais n ka foli belebeleba b'a ye kosɛbɛ a cɛsirilen don kosɛbɛ an ka fɛn bɛɛ la an ka fɛn bɛɛ la il est présent et puis ale de bɛ c'est à dire ale de bɛ wuli dugu ni dugu ka taa maliyɛnw ka kungo la ni fɛn fɛn bɛ yen il est présent donc an b'u fo yan ko waleɲuman dɔn donc ni an ye o fɛnw kɛ fɛn fɛn bɛ maliyɛnw touché maliyɛn jeunesse wulilen don k'i jɔ a la an b'a engagé donc an ye campagne de sensibilisation baw kɛ o la avec le conseil national de la jeunesse en même temps avec les associations aussi chaque fois là où il faut an bɛ information partager ka sensibilisation di maliyɛnw ma u ka t'u ka enregistrer u ka t'u ka radiation kɛ u ka t'u tɔgɔ don listes la pour que don n'a nata ni kalafiliw sera donc u ka se k'u tɔgɔ sɛbɛn o la an y'o wulikajɔw caman kɛ voilà donc o CNJ an b'o baaraw kɛ ten au conseil fɛnɛ na ni baara minnu kan ka kɛ bénévolat ma n'an bɛ se ka temps min sɔrɔ k'o kɛ an bɛ t'o kɛ n'an ma temps sɔrɔ don min na an bɛ hakɛ to ɲini fɛnɛ k'o don na o ɲɛna kosɛbɛ bamananw ko ko min ye kɔmɔ na kun ye dɔn ye nin bɛɛ la o bi Mali sɛbɛn sɔrɔli cogo passeport carte nina biométrie n t'a dɔn séjour ni mun ni mun ani carte de séjour ani les actes consulaires a ko bɛ cogo di bi bon bi Kasim a ka gɛlɛn dɔɔni a ka nɔgɔn n bɛ se k'a fɔ ni n ko a ka gɛlɛn o ye yɔrɔw dɔ la a ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye bi an bɛ yɔrɔ min na Kasim maliyɛn minnu bɛ Faransi degun belebeleba dɔ b'u kan toujours n b'a dɔn don tɛmɛnen na an da sera a ma o ye nina ko problème ye nina in n'i y'a jateminɛ hali bi Kasim a kɛn bɛ ka kojugu a tɛ ka c'est à dire nina in kɛn bɛ ka degun yɛrɛ de lase maliyɛnw ma a ma yɛlɛma ka kɛ biométrique y'aw fɛ yen de toujours biométrique don mais biométrique min don i b'a dɔn toujours nina kelen de don parce que yɔrɔnin dɔ bɛ yen mɔgɔw m'a faamu nina in filɛ nin ye nina ma bɔ yen nina bɛ yen toujours mais juste a kɔnɔminɛnw bɛ yen c'est à dire c'est la carte nina min tun bɛ yen u y'o confection de jɔ mais la fiche individuelle nina ça continue toujours parce que ale fiche in c'est obligatoire c'est indispensable pour l'obtention d'un passeport parce que i tɛ se ka passeport sɔrɔ cogo si ni numéro nina in t'i bolo donc toujours c'est comme nina in de bɛ o kelen de bɛ biométrique fɛnɛ kan parce que n'i y'a jateminɛ biométrique fɛnɛ dilanna ni nina base de données ninnu de ye direct a bɛɛ y'ale kelen de ye donc maintenant pour que i ka passeport sɔrɔ fo numéro d'identification nationale nina in de ka k'i bolo bon ni dun an da delila ka s'an ma yan n yɛrɛ nakunba fanba y'o bi Kasim degun min bɛ maliyɛnw kan bi o y'ale nina ko problème ye parce que maliyɛn camanba de bɛ bi n'u bloquelen don Faransi o ko in kama parce que u bɛ fɛ Kasim mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ ka se ka baara kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ ka se ka séjour sɔrɔ bon minnu ye chance sɔrɔ ka taa Faransi bɛɛ b'a dɔn Faransi ni séjour t'i bolo i ka foyi ma dafa a bɛ kɛ comme ni sabara t'i sen na parce que ni titre de séjour t'i bolo Kasim i tɛ se ka so sɔrɔ ni séjour t'i bolo
i tɛ se ka baara kɛ ni séjour t'i bolo i tɛ se ka voyager ka n'i somɔgɔw lajɛ ka segin hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan donc ni séjour t'i bolo i ka hakɛw i ka droit fɛn fɛn bɛ Faransi i tɛ se k'o sɔrɔ bon an balima caman bi n bɛ o degun de kɔnɔ bi Nina ka da Nina ko kan parce que pourquoi Nina na erreur cayara a la kosɛbɛ parce que depuis Nina kɛ wagatini mɔgɔ caman tun ma Nina don ba la parce que dɔw tun b'a fɔ an t'a kɛ dɔw yɛrɛ ta kɛr'u kɔfɛ parce que dɔw yɛrɛ ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen de bɛ du carnet ta ou bien ka du yɛrɛ papier bɛ ta ka taa kɛ bɛɛ place la i b'a sɔrɔ erreur caman yera a la erreur kɛra dɔw ka si la erreur kɛra dɔw tɔgɔ la erreur kɛra lieu de naissance la bon o problème de correction in dɛ o de ye problème fanba ye bi min bɛ faransikaw kan faransi yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ maliyɛn caman min bɛ extérieur la n'i y'o o bɔ u ka problème na bɛɛ a bɛ dɛn mais moment dɔ la an ka jamana tun ye sariya kisɛ dɔ bila sen kan n'an b'a fɔ a ma an bɛ se k'a fɔ c'était une loi temporaire parce que a kɛra wagati kunkurun kɔnɔ ko ka loi sariya kisɛ dɔ bila sen kan pour que u ka se ka correction massive kɛ mɔgɔ minnu bɛ a problème kɔnɔ k'a ta cas par cas ka correction kɛ o hukumuni kɔnɔna na mɔgɔ caman ka correction sera ka kɛ mais hali bi mɔgɔ bayirika de bɛ minnu ta ma se ka ɲɛnabɔ parce que caman bloqué an ye min fana mɛn ko o waatini min dayɛlɛla fana ko caman nana si falenko de kuma fɔ ka caya ko o yɛrɛ de cayara la kosɛbɛ o de y'a to ko ɲɛmaw y'a jɔ c'est vrai si falen ka ca la mais o si falen i b'a dɔn yɔrɔnin dɔ bɛ yen an bɛ se kɔ peut-être n'an y'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔw u b'a faamu parce que n'i tɛ yen i t'a cogoya dɔn mais fo mɔgɔ i ka kɛ yen nɔ pour que i k'a dɔn min b'a la c'est vrai mɔgɔ t'i ka jamana pousser ka bila fili la ou bien ka bila faute la o si t'an si ka laɲini ye mais n'i ka jamanaden kɔnɔden bɛ yɔrɔ dɔ la n'a ye lahala dɔ ta ou bien a taara sira dɔ fɛ parce que i b'a dɔn mɔgɔ bɛ siraw dɔ ta pour que ka sɛbɛn sɔrɔ nɔgɔya la tubabula o de bɛ caman bila la parce que anw bɛ yɛlɛmali min kɛ tubabuw tɛ sɔn o ma tubabuw fɛ n'i ye kelen min di obligé i bɛ baara kɛ n'o de ye parce que i b'a sɔrɔ a tɛ falen n'i ye kelen min di est-ce que an fana ta in tɛ ka taa o sira de fɛ an bɛ ka taa o sira de fɛ o de ye sira jɛlen ye mais min kɛra dɔrɔn parce que anw ta in bɛ daminɛ a fili kɛra anw ka daminɛ na c'est ça bon o fili minnu anw kun sirannen don mɔgɔw siranna parce que mɔgɔw bolo ko n'a y'o kɛ k'a bɔra rattraper et pourtant o de kɛra bi bon an kan k'a jateminɛ fili minnu kɛra daminɛ la fɛɛrɛw de kan ka kɛ k'o filiw corriger ka sɔrɔ k'a fɔ kangari gɛlɛn da mɔgɔw ye bɔ fili minnu a tɛ se ka kɛ bilen mais kɔrɔlen minnu bɛ yen solution ka ɲini olu ka cas résolu k'a fɔ bɔn nin wagati in kɔfɛ nin ye nin bannen de ye donc ba e min bɛ nin ko in cɛma Faransi ye jama fanba bɛ na ni mun de ye aw fɛ yen kosɛbɛ ko k'o ɲɛnabɔ u ye Nina yɛrɛ la Kasim anw bɛ fɛn fanba min sɔrɔ o ye si yɔrɔ de ye parce que i b'a sɔrɔ siw tɛ kelen ye n t'a dɔn n delila ka tɛmɛ i ka plateau kan n da delila ka s'a yɔrɔ dɔ ma dɔɔni comme bɔlɔlɔw kɛ fɛn dɔ bɛ yen i tɛ se k'a bɛɛ développer mais n b'a fɔ cogo dɔ la i b'a faamu parce que i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa sɛbɛn ɲini na anw fɛ yen sɛbɛn sɔrɔ sira dɔw ka teli ni dɔw ye parce que Faransi sariya yɛlɛmana sisan parce que Faransi fɔlɔ i bɛ taa san 3 i bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ mais ɲina kɔsana in na ministre de l'intérieur kɔrɔ dɔ tun b'u fɛ yen droite de tun don Bruno Retailleau a wulila ale tun nana ni loi dɔ ye k'a yira ni tunkaranke n'i donna Faransi tant que n'i ma san 7 sɔrɔ da tɛ don i ka sɛbɛnko la a y'a gɛlɛya kojugu bon et pourtant mɔgɔ caman bɛ yen n'i taara tubabuw fɛ yen u ka branche dɔ bɛ yen a bɛ collectivité de décentralisation branche dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma le département a bɛ taa comme an ka conseil de cercle ni conseil régional bɛ cogo min na tan donc ni département olu ka dispositif dɔ bɛ yen u b'a fɔ l'aide sociale à l'enfance u bɛ denmisɛnninw de dɛmɛ bon ni mɔgɔ min nana ni denmisɛnnin si b'i la sisan ni i ma san 18 sɔrɔ n'an b'a fɔ ma les mineurs denmisɛnnin fitini funankɛn minnu ma san 18 sɔrɔ n'i ma san 18 sɔrɔ ni âge bɔra i bɛ t'i gɛrɛsɛgɛ siffler olu fɛ yen bon n'olu y'i ta olu ka sɛbɛn sɔrɔ ka teli donc olu b'i bila kalan na u b'i bila formation na min bɛ wolo baara la direct donc i b'a sɔrɔ san 3 kɔnɔ e bɛ se k'i ka sɛbɛn sɔrɔ i b'i ka baara la en même temps i b'i yɛrɛ ta parce que olu b'i dɛmɛ o de la c'est-à-dire formation régularisation ani intégration olu b'o de kɛ bon o de sira ka teli caman bolo bon o de y'a to c'est ça o de b'a to caman bɛ taa n'u taara yen déjà u bɛ taa si tɔgɔ di ni si dɔ ye donc n'o fɛnna i b'a sɔrɔ ni département mɔgɔw ta donc i b'a sɔrɔ o si ni Nina tɛ kelen ye bon n'olu y'i ta sisan olu b'i ka fɛn bɛɛ valider an b'a fɛ sa o si de ka si min tar'o la o de si ka na Nina na tout à fait donc maintenant n'olu y'i ta sisan olu b'a fɔ f'i ka na ni passeport de ye pour que se carte kɛ d'i ma parce que u bɛ carte dilen do i ma mais na ni passeport ye dɔrɔn an b'a d'i ma donc maintenant kɛlɛ de bɛ na wuli sisan f'an ka na Nina de lasegin k'o bɛn yen si ma donc an ka mɔgɔ baden de b'o problème kɔnɔ parce que d'un côté olu b'a ye c'est comme quoi caman b'o a faamu ten
ko parce que an bɛ jamana min kɔnɔ faransi ye papier di an ma mais an ka jamana ka bana k'a da an ma k'a sɔrɔ bon pour eux papier in bɛna min ɲɛ o ye o de ɲɛbɔ de la parce que n'i ye papier in sɔrɔ i bɛ so sɔrɔ i bɛ baara sɔrɔ i bɛ navette kɛ bon an bɛ wari fɛn fɛn fɛnɛ ɲini ye a bɛɛ bɛna faso de la donc c'est pour cela certes fili don donc e tun bolo gouvernement tun ye dayɛlɛli min kɛ o tun fɔra kosɛbɛ o tun bɛ se ka to ɲɛfɛ dɔɔni voilà faama ta ka se ka ɲɛnabɔ parce que hali n'i y'a kɛ cogo cogo bɛɛ ta tɛ se ka ɲɛnabɔ non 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 don kuma o kuma bɛɛ ta tɛ se ka ɲɛnabɔ parce que o sariya min tun bɛ yen il me semble que o sariya in wagati de tɛmɛna parce que o loi in an ye faama ɲininkaliw kɛ an ye min sɔrɔ a la c'est comme o loi min tun bɛ yen ni a passera assemblée la u tun ye commission interministérielle dɔ bila en place pour que olu ka statut a baara kan k'a lajɛ mɔgɔ minnu ka kan ka corriger u k'o corriger alhamdulillah caman ta ɲɛnabɔ mais hali bi tɔba min bɛ yen donc n'u bɛ se ka jateminɛw kɛ pour que hali k'a lajɛ k'o sariya in k'a prolonger dɔɔni pour que minnu tɔw minnu bɛ yen jama min bɛ yen n'u bloquelen don olu ta ka se ka corriger o ye jama fankelen ye kasi jama fanba dɔ fana bɛ yen u nana k'u bɛna bɔ somɔgɔw la ka segin passeport banna k'u to yan u bloquelen don yan olu baden bɛ Bamakɔ yan fɛnɛ an balima caman de bɛ ne yɛrɛ mais mun b'o passeport yɛlɛma gɛlɛya parce que i b'a sɔrɔ fɔlɔ si min tun bɛ passeport dɔ in kan fɔlɔ ani sisan u nana n'u k'u bɛ taa passeport kura ta ni n'a ka base de données kɔnɔ a bɛ fɔ ko non nin tɛ yen nin de bɛ yen est-ce que i ye ko gɛlɛya ye donc a bɛna fɔ sisan ko fo i ka correction nina de kɛ bon o correction nina fɛnɛ kɛtɔ kasi mun na o de ye kataba 4 ye tɛ sɔrɔ dɔw bɛ yan a bɛ san 1 san 2 bɔ ne yɛrɛ bɛ yan mɔgɔ ne nana ni san cɛ mɔgɔ hakɛ min ye ne wele n'u bɛ Bamakɔ yan ko u nana u dɛsɛra ka taa séjour b'u bolo dɛ mais u tɛ se ka taa parce que i tɛ se ka voyager don avion kɔnɔ ni passeport tɛ bon laissez passer an ka jamana consulat n b'u fo o la kosɛbɛ parce que olu ye document dɔ bila en même temps ni passeport t'i bolo i bɛ se ka laissez passer sɔrɔ ale kɔni bɛ se ka bɔ n'i ye mais a tɛ se ka don n'i ye i y'a ye u bɛ laissez passer d'i ma i bɛ se ka bɔ mais a tɛ se k'i ladon n'i nana parce que a bɛ d'i ma i b'a sɔrɔ ni urgence dɔ bɛ dɔw bolo ko dɔ bɛ se ka cu i kan passeport t'i bolo mais i bɛ se ka voyager mais n'i nana i ka passeport ta Mali la i ni passeport bɛ segin donc i y'a ye bon caman fɛnɛ nana o cas la u tɛ se ka taa donc passeport baara bɛ yen so bɛ perdu baara bɛ perdu caman b'u ka baaraw perdu caman yɛrɛ tɛ se ka segin bilen yɛrɛ parce que séjour fɛnɛ année de b'a la séjour dɔw ye san 1 dɔw ye san 4 dɔw ye san 10 bon ni minnu bɛ chance sɔrɔ ka san 4 sɔrɔ donc olu bɛ se ka u grouiller sisan o san 4 kɔnɔ ka corriger ka sɔrɔ ka segin ka taa mais minnu ta ye san 1 ye a caman ka papier bɛ tiɲɛ an yɛrɛ caman dɛmɛ fɛnɛ hali u kɛlen k'u ka correction kɛ an bɛ a lajɛ ka u dɛmɛ démarche ko la pour que u ka se ka visa de retour sɔrɔ ambassade ka niveau la parce que n'i bɛ baara la n'i ka baarakɛyɔrɔ ye papier da i kan ani ka so papier bɛ yen n'o yira la ambassade bɛ visa de retour d'i ma i bɛ segin mais problème bɛɛ bɛ passeport ko in yɔrɔ de la Kasimu yan Mali la ani nina ko in donc c'est vrai an b'an plaider de parce que n'i y'a ko jateminɛ an bɛ se k'a fɔ an jo t'a la mais jamana fana kan ka fan dɔ lajɛ jamana kan ka fan dɔ lajɛ parce que est-ce que Asimi tun b'o de kɛ c'est ça an jo t'a la dɛ Asimi tun ye dayɛlɛli dɔ kɛ si pour que ka se k'a to mɔgɔ ka se ka don nka an balila k'a ye a nana datugu c'est ça ko in de sera parce que fɔlɔ an ka wulikajɔw la min kɛn bɛ k'a datugu parce que ko sariya kisɛ min tun bɛ yen min tun bɛ mɔgɔw yamaruya comme fɛn bɛɛ bɛ kɛ sariya de kɔnɔ parce que n'i ko i bɛ maga mɔgɔ tɔgɔ ni jamu ni si la procédure de b'a la parce que kosɛbɛ donc a tɛ se ka yɛlɛma fo ka jugement kɛ coordonné kan ministère de la justice da bɛ don a la ministre de l'intérieur da bɛ don a la administration territoriale da bɛ don a la hali primature da bɛ don a la donc procédure dɔn fɛn dɔ don o commission minnu tun bɛ yen min ɲɛsin bɛ nin baara in na c'est comme olu tun ye min bila en place temporairement o de c'est comme o de o wagati de banna donc an kɔni bɛ se ka min kɛ kura de ka sigi sen voilà ka lajɛya dɔɔni c'est ça ɲɛmɔgɔw k'a jateminɛ soit n'u bɛ sariya wɛrɛ ta c'est-à-dire loi spéciale wɛrɛ ta a kama k'a cas corriger ou soit u tun ye min bila en place u k'o prolonger pour que a ka se ka kɛ sinon Kasimu bi an bɛ yɔrɔ min na dossier min bɛ ministre délégation des Maliens de l'extérieur la correction na a bɛ dossier 10 kɔ bɔ dɛ minnu bilalen don ka na minnu yan nɔ kɔni parce que i b'a sɔrɔ n'u nana anw fɛ association na anw b'u reçoit u bɛ na anw b'u dɛmɛ parce que consulat ye formulaire dɔ bila en ligne anw b'u dɛmɛ k'o formulaire pré-rempli donc n'an y'o pré-rempli u b'u ka document prévu bɛɛ k'a yira ko séjour b'i bolo Faransi k'a yira i bɛ baara la k'a yira so b'i bolo k'a yira papier wɛrɛ b'i tɔgɔ la o tɔgɔ anw b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu bɛ taa bila ka taa consulat la recommandé la donc n'u y'o bila consulat la consulat fɛnɛ b'o dossier transféré Bamakɔ ka bordereau d'a kan après u kan ka to bordereau de minɛ ka sɔrɔ ka taa tribunal la ka jugement kɛ donc dossier hakɛ min fɛnɛ bɛ yan nɔ o de ka ca
wa kasim dossier minnu fana traiter n'u ye minnu fana ta rejeté ko dépassement d'âge o fana de ka ca bon mɔgɔ caman o de kɛmɛ ka fa don mɔgɔ caman na fana bi parce que donc n'a fɔra ma dépassement d'âge c'est comme e yɛrɛ b'a ye ɲɛnabɔ cogo tɛ e ka k'a la bilen bon ni a duma taacogo wɛrɛ foyi t'i la n'o duma ɲɛnabɔ i tɛ se ka baara kɛ i tɛ se ka voyager hali bi France i tɛ se ka yala parce que u wulilen don dunanw kama sisan kosɛbɛ kasim contrôle barika ka bon yen kosɛbɛ u bɛ tile contrôle la transport kɔnɔ papier tɛ minnu bolo u b'u minɛ u bɛ OQTF da u kan hali contrôle la fɔlɔ contrôle minnu tun tɛ kɛ sisan u b'a kɛ transport kɔnɔ u bɛ yala u bɛ bali u b'i lajɔ dɔrɔn k'i ka papier yira bon n'i ma papier ma sɔrɔ i bolo dɔrɔn u b'i ka fɛn verbal ta dɔrɔn u bɛ OQTF da i kan fɔlɔ don OQTF tun n'a tun dar'i kan kasim san kelen de tun don a bɛ wuli a yɛrɛ ye automatiquement après 1 an ça devient caduc mais maintenant c'est 3 ans n'u y'a da i kan san 3 in kɔnɔ e tɛ se ka foyi kɛ i tɛ se ka baara kɛ i tɛ se ka c'est-à-dire i tɛ se ka papier wɛrɛ ɲini i tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ n'u tilara ka i minɛ o san hakɛ kɔnɔ u bɛ tila ka interdiction da i kan de retour sur le territoire pendant plus de 2 ou 3 ans bon o de kɛn bɛ ka maliyɛnw sɛgɛn kosɛbɛ papier tɛ mun parce que n'a fɔra sisan e ka san e fana tɛna to o ka nana munumunu na i tɛ se tu es obligé i bɛ fɛn dɔ kɛ voilà o baara c'est ça bon baarakɛyɔrɔ sira la u bɛ mɔgɔ caman minɛ ten donc mais caman fana ka sɛbɛn ko balilen don nina ko in dɔrɔn de la i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ filɛ donc carte d'identité ko in kun ka fisa ni wolosɛbɛn ko in ni nina ko in ye sa kɛ kosɛbɛ parce que hali bi caman bɛ na an ka association na kasim u bɛ na parce que u mago bɛ carte consulaire la parce que fɔlɔ n'u tun ye carte d'identité an ka carte d'identité couleur kakima min tun bɛ yen fɔlɔ parce que ni département mɔgɔw tun b'o demander mineur fɛ n'i nana n'o ye dɔrɔn u bɛ sɛbɛn d'i ma n'o ye hali ni passeport ma na fɔlɔ mais sisan comme o carte d'identité in fɛnɛ o remplacera ni carte d'identité biométrique ye bon biométrique dun ye nina de ye donc problème farala problème kan en fait ya donc problème farala problème kan parce que fɔlɔ avec la carte biométrique carte d'identité dɔ in i bɛ taa n'i ka wolosɛbɛn ye dɔrɔn ani wari u b'a kɛ ka d'i ma mais maintenant biométrique nalen maintenant toujours numéro nina de b'ale mais sira jumɛn de bɛ yen n'i ye nin gɛlɛya in sɔrɔ k'i kan ka t'o sira fɛ parce que mɔgɔ caman ma ala anw yɛrɛ wele u b'a f'i ɲɛna k'u nana ou bien nka u segili gɛlɛyalen don kasim fo ka nali yɛrɛ kasa ci dɔw nun na ko i tɛ se ka na a bɛ n'a fɔ Espagne yɛrɛ ka fisa ni Faransi yɛrɛ Faransi ta ka jugu n'a bɛɛ ye parce que sisan bon Espagne yɛrɛ Europe san Espagne de ka fisa parce que olu de bɛ ka hali sɛbɛn don dunanw ma san ka caya Faransi tiɲɛna n'i y'a jateminɛ Faransika yɛrɛ min bɔra ka taa Espagne kasim a ka ca ni mɔgɔ ba damadɔ ye nin san 2 in na parce que anw b'u caman accompagner u bɛ na an fɛ n'u dɛsɛra a la Faransi co u bɛ taa Espagne mais hali Espagne ko in na passeport de bɛ ka mɔgɔw bloquer ne yɛrɛ ka ne to yan passeport san mɔgɔ hakɛ min yɛrɛ ne wele Zena k'a fɔ ko u ye sɛbɛn sɔrɔ Espagne u bɛ taa kalo 9 sɔrɔ u bɛ san 1 sɔrɔ mais a bɛ k'u ka na ni passeport ye a tɛ sɔrɔ donc i bɛ bloquer sur tous les plans bon ni nin dun t'i bolo i tɛ se ka yala Europe kɔnɔ i tɛ se ka baara kɛ mais aw ka tɔn kɔnɔna na comme e bɛ au conseil la Habib ninnu tɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na parce que k'a jateminɛ fana sɔrɔ ko min b'a la a n'a bɛ nafa min ɲɛ an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan olu fana n'i y'a ye an caman b'an pan kan olu don dɛ kuma y'o de ye quoi Kasim n'i y'a jateminɛ o yɔrɔ la an ka sɔrɔ bɛ ka dɔgɔya an yɛrɛ t'a kalama ni y'a kun ye a kun ye nin de ye parce que min kan ka ci e ma n'ale t'ale bolo a tɛ baara la ale yɛrɛ ka bɔli ale kɛn bɛ toto de i tɛ se ka bɔ kɛnɛma parce que n'i bɔra u b'i minɛ u bɛ OQTF da i kan bon i dun ka bɔ sortie bɛɛ bɛ kɛ risque de ye hali k'a fɔ ko n taara dumuni san foyer la ka na c'est un problème aujourd'hui parce que ala k'an kisi n'u y'i minɛ ni sɛbɛn t'i bolo u bɛ fɛn da i kan bon ni fɛn de dara i kan c'est comme i bɛ san 3 retard wɛrɛ de ta encore parce que n'ale dar'i kan san 3 kɔnɔ e tɛ se ka papier ko foyi kɛ bilen fo e ka avocat de ɲini k'o sauter o wulili yɛrɛ fɛnɛ e bɛ musaka min sara o la c'est énorme kana fara i bɛ musaka min sara nina correction na Mali la fɛnɛ c'est énorme sinon i ye min fɔ Habib n b'a fɔ yan kosɛbɛ an natɔ an nana ni doléance de avec la présidente Dalla Dramé doléance an ye note point minnu ta a bɛ point 11 bɔ besoin an ye recensement des besoins de kɛ avec le haut conseil problème bɛ maliyɛnw dala ye papier ko in b'a la nina ko in mais problème ka ca dɛ mais problème jugumanba bi o ye nina ko in de ye donc problème b'o la hali rapatriement de corps o problème b'o la passeport ko b'o la acte consulaire wɛrɛw problème b'o la foncier ko problème b'a la mais an y'a bɛɛ kɛ note ye dossier ka na doléance di Habib ma Habib fɛnɛ a y'a lase ministre fɛnɛ ma a b'o fɛnɛ wuli ka jɔw la mais olu fɛnɛ ta dɔrɔn ta faut que fɛn min de don c'est à dire décision politique de don il faut que hali an ka wasaden minnu fɛnɛ bɛ CNT la u k'u jeni yɔrɔ finna parce que a fɔra ko an ka représentants bɛ CNT la si vraiment u bɛ yen an b'u dɔn si tel est vrai si tel est vraiment réel c'est le moment où fɛnɛ ka wuli k'u jɔ u k'u hakili to kɔfɛ mɔgɔ ninnu na Bamsu bɛ yen Amidou Traoré bɛ yen qui est le vice-président du CNT voilà kɔrɔ Amidou ani Bamsu bɛ yen c'est le moment
u fɛnɛ ka wuli parce que ni fɛn fɛn sariya ko olu de bɛ se k'o boliboliw kɛ parce que anw ye association in i b'a sɔrɔ anw bɛna cadre wɛrɛw la c'est ça parce que olu bɛ se ka ministre interpeller u bɛ se ka don faama bɛɛ kan commission b'u fɛ a kama yɛrɛ commission b'u fɛ a kama u bɛ se ka don bɛɛ kan pour que k'a kow sumo la k'a lajɛ blocage min bɛ yen u ka se k'a lajɛ k'a jateminɛ bien vrai que jamana kɔnɔdenw yɔrɔ dɔ la an jo t'a la mais fɛɛrɛ ka sɔrɔ dɔ ka bɔ jama mɔgɔ dumuni na absolument parce que Kasim n'o kɛra sisan hali kunu i b'a dɔn ko an balimakɛ dɔ nana ka bɔ États-Unis États-Unis passeport de b'a bolo bon papier ka malien don dɛ malien don a ka nina b'a bolo nka u y'a lasegin dɛ n'est-ce pas u y'a lasegin bon o problème ka ca hali an yɛrɛ fɛ bi parce que su in na de ɲa mɛn ko Job ye communiqué kura dɔ kɛ ka danfara don kow la dɔɔni si n y'o communiqué yɛrɛ récemment yani n ka na parce que i b'a dɔn nin ko in maliyɛnw sɛgɛnnen don nin ko in na kosɛbɛ kɔfɛ parce que fɛn mesure dɔ bɛ certes an b'a ta a k'a bɛ faamu mais souvent minnu bɛ kɔfɛ a b'u impacter kojugu surtout maliyɛn minnu bɛ yen parce que i b'a sɔrɔ Mali nationalité b'u bolo mais jamana wɛrɛw fɛnɛ taw b'u bolo bon i b'a sɔrɔ a b'u fɛnɛ c'est ça bon yen fɛ fɛnɛ sinon cɛ hakilila tigɛlen kun ale ko ni n'a kɔni n'ale bɛ Mali dugukolo kan ka ban a kan ka to yen nka passeport o ye américain ye fɔlɔ a tun bɛ passé mais sisan fɔlɔ exception pour régime minnu tun bɛ yen dans le passé i b'a sɔrɔ fɔlɔ ni Mali carte d'identité b'i bolo ni n'a b'i bolo i b'a ni fɛn bɛɛ o tun ye accord bɛnkanw dɔ ye dɔrɔn ka nɔgɔya kɛ jamana kɔnɔdenw ka taama ma taa ni ka segin ma olu tun bɛ passé mais maintenant hali France sisan ni France passeport de b'i bolo i ye malien ye ou i ye malien ye fo visa de ka k'i ka passeport kɔnɔ sinon i tɛ na ou bien passeport malien ka k'i bolo parce que o yɛrɛ mɔgɔ caman bɛ na anw ka association anw b'u dɛmɛ o fana farala ko kan o fɛnɛ b'a kan o fɛnɛ degun wɛrɛba ye min fɛnɛ bɛ yen mais o fɛnɛ alhamdulillah parce que visa fɛnɛ bɛ ka di dɔɔni à titre exceptionnel parce que a serré la quoi en fait mais sisan san 2026 kɔnɔna na ne b'a fɛ ka taa tunga la ne k'an ka mun kɛ n ka mun ni mun ɲini yaasa n kana taa don aw ka nin kuma ɲɔgɔnna na Kasim ni sɛbɛn jumɛn ni jumɛn n kan ka olu ɲini yaasa n ka se ka passeport sɔrɔ 2026 la bi an bɛ wagati min na n'i b'a fɛ ka taa tunga na i b'i jija i ka passeport ka k'i bolo à jour o dɔrɔn tɛ dɛ i k'i jija Kasim i ka nina données ka kɛ à jour parce que données min bɛ fiche nina kan i k'i jija o ni passeport ka kɛ kelen ye o n'i ka wolosɛbɛn ka kɛ kelen ye il faut que données bɛɛ ka kɛ identique sinon n'o t'i bolo n'i taara i bɛ sɛgɛn dɛ o problème de bɛ yen donc an yɛrɛ b'an profiter parce que hali sisan caman n'u nana association na ne b'a f'u ye caman yɛrɛ bɛ na n'an y'u dɛmɛ n b'a fɔ bon an b'a lajɛ n'a bɛ se ka kɛ n'a tɛ se ka kɛ yani i ka don a la n'an yɛrɛ bɔra minnu ta kalama k'u bɛna taa ne b'a fɔ aw kana taa aw ka données kɔrɔlen minnu b'aw bolo dɛ a ye don n'o ye i ka baara kɛ n'o ye parce que avec ça i bɛ passeport sɔrɔ avec ça n'i donna n'o ye n'i y'o di yani i k'a di administration ma a to mɔgɔ ɲɛ yen nɔ voilà bon i b'a sɔrɔ o ko k'a ka gɛlɛn comme an fɛnɛ an doncogo ka ca jamana in kɔnɔ a doncogo bɛɛ tɛ fɔ a bɛɛ tɛ se ka lakali bon doncogo ninnu de bɛna kow caya mais an kɔni ka welewelekan ye min ye dɔrɔn c'est à dire jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ se k'a lajɛ tiɲɛ tiɲɛ mɔgɔ minnu bɛ degun na jamana kɔnɔdenw don et puis u bɛ ka ɲinini min kɛ a bɛ ka ɲini ka na yan de ni ye diaspora ka ɲinini bɛɛ lajɛ a bɛɛ bɛ na yan de donc mais min bɛ se ka yen sigi fɛnɛ nɔgɔya u bolo moi je pense que exception bɛ se ka ɲini kow la maliyɛn minnu bɛ Allemagne olu fana bɛ k'u ta fɔ ayi Kasim ko yɔrɔ bɛɛ de don France an bɛ ka France ta fɔ Italie ta ka jugu n'o ye Espagne ta ka jugu n'o ye hali Afrique de l'Ouest centrale a bɛ nin bɛɛ la même aujourd'hui ne taara Guinée équatoriale u ko ne ma ko passeport ko visa ne ko a bɛ ten de dɛ gabon u y'a ɲininkali pareil bon visa de bɛ an ni nin bɛɛ cɛ et puis bon nina ko in certes nina ka ɲi kosɛbɛ parce que a b'a to an ka documents bɛ sécuriser parce que c'est des documents biométriques sécurisés mais min ye anw ka kɛra anw ka problème dɔɔni dɔrɔn funkun fɔlɔ minnu kɛra erreur de cayara u la kosɛbɛ voilà o de ye fɛn n'u sera ka sincèrement ka mécanisme bila en place erreur fɔlɔ minnu kɛra minnu ta la dan donc ça veut dire que passeport sɔrɔ f'i ka kɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen tout à fait wolosɛbɛn nina c'est ça olu bɛɛ ka kɛ kelen i ka se ka taa i ka wolosɛbɛn sɔrɔ min ka ɲi min ni nina bɛɛ ye kelen ani n'i bɛna taa passeport i ka fiche nina fɛnɛ o bɛɛ ka kɛ kelen donc o de b'a to i bɛ passeport sɔrɔ donc n'i ye passeport fɛnɛ sɔrɔ renouvellement tɛ gɛlɛya sinon n'i ka nin données ninnu ka ɲi a ko ka nɔgɔn i b'i ka rendez-vous ta dɔrɔn i bɛ t'i ka passeport déposer a bɛ waati joli de ta passeport nin wagati in na passeport a ka teli hali an ka consulat na ka teli n'i ye passeport normal déposer yan nɔ dɔgɔkun 2 de don a mɛnnenba ye kalo 1 France fɛnɛ o cogoya kelen de don dɔgɔkun 2 a mɛnnenba ye kalo 1 o ye passeport normal ye mais passeport VIP n'an b'a fɔ ma premium France ale ye tile 3 mais a mɛnnenba ye tile 10
mais Mali la yan nɔ tile kelen de don voilà comme anw be kɔfɛ i b'a sɔrɔ anw ta f'u ka na yan ka tila ka voilà donc o ko ka teli et puis an ka consulat n b'u fo kosɛbɛ parce que an ka consul minnu bɛ yen nɔ sincèrement kasi u bɛ baara la parce que bi bi in na France démarche caman nɔgɔyara parce que u fana y'u adapté tubabuw ka système in na ka fɛnw numériser ka rendez-vous bila en ligne mɔgɔw bɛ rendez-vous ta pour que file d'attente ba ninnu kana kɛ sisan rendez-vous u bɛ rendez-vous bila n'u ye rendez-vous bila i b'i ka rendez-vous ta site kan i b'i ka dossier fara ɲɔgɔn kan i bɛ t'i ka dépôt kɛ après n'i ka passeport bɔra u bɛ SMS ci ma k'i ka passeport bɔra i bɛ n'a ta ou bien ni i ma SMS sɔrɔ i bɛ se ka wuli ka taa n'i ka reçu ye ni tile 15 tɛmɛna i bɛ taa i b'i ka passeport labɔ donc u ye baaraba de k'o yɔrɔ in na kosɛbɛ jusqu'à ce que file d'attente ba in fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ t'u jɔ depuis 5 heures 4 heures mais sisan o tɛ yen bilen i bɛ n'i ka rendez-vous heure la u b'i ka dossier traité o heure la i bɛ segin o heure la mais min tun nana ni sumaya ni fitinin y'a la kɔsana in na comme an ye prestataire falennen an ye yɛlɛmaw donna baaraw la o yɛlɛma min donnen passeport ko tun jɔra fɔlɔ o tun ye fan bɛɛ ye a jɔra bon o degun fɛnɛ maliyɛnw sɔrɔ kosɛbɛ kɔfɛ parce que temps min kɛra a jɔlen don bon i b'a sɔrɔ rendez-vous tun bɛ o annulera bon n'i nana lancer kura ye bon jama bɛ firi a kan de bon ni jama bɛ firi i b'a sɔrɔ demande fanga bɛ bonya ni baara fɛn ye quoi o de degunin bɛ nin wagatinin na mais Dieu merci o fɛnɛ lancera passeport bɛ ka sɔrɔ consulat la mɔgɔw bɛ ka t'u ka passeport ta ayiwa i bɛ CNJ la u wele kan jumɛn b'i bolo kuma tɛ nin sɛbɛnko in na ani denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka taa France ne yɛrɛ ye sifilaka ye message min bɛ ne bolo ka ɲɛsin denmisɛnninw jeunesse ma nin na n'a ma ɲɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ko i b'a fɛ ka taa tunga na ou bien i b'a fɛ ka voyager a kɛra France ye a kɛra Afrique ye o i jija i kana yɛlɛma don i ka document na i ka document a sɔrɔla cogo min na a to o cogoya kelen na wala degun foyi t'i kan n'i ka wolosɛbɛn ye min ye i ka wolosɛbɛn t'o la n'i ye nina kɛ i ka nina t'o la donc n'i ka fiche nina ka ɲi wolosɛbɛn ka ɲi kasum problème foyi t'i la i bɛ taa i b'i ka passeport demander i b'a sɔrɔ comme les autres foyi t'a la bon ale de fɛnw ka suma mais hali o la dɔw bɛ don n'a ye problème foyi t'a la n'i taara i b'a ɲini comme sɛbɛn ɲini sira ka ca o sɛbɛn ɲini sira ka ca sinon dɔw b'a dabɔ voilà donc n'i tora n'i yɛrɛ ka données personnelles ye min ka ɲi k'a sɔrɔ fili e yɛrɛ ma nɔgɔ foyi k'a la k'a sɔrɔ i bɛ t'i ka papier bɛ sɔrɔ sans problème ne bɛ min fɔ jeunesse ye dɔrɔn n'u bɛ taa u ka données yɛlɛma in u k'a nɛmɛ u k'a jɔ n'u bɛ se yɛrɛ u k'a jɔ parce que a degun ka bon n'a nafa ye n'i taara i si ye bi i ka t'o yɛrɛ fɔ u ɲɛna ye i ka t'o la u k'i ta n'u t'i ta u k'a to yen a banna parce que n'u m'i ta ni o ye denmisɛnninya in na sɛbɛn sɔrɔ sira ka ca min t'o si ye ni nin jamana in ma sɔrɔ i bɛ taa nin jamana in na ni Faransi y'a gɛlɛya si sansi filɛ Espagne terrain bɛɛ b'a la i bɛ se ka munumunu ni ɲɔgɔn cɛ ni Espagne y'a d'i ma i bɛ se k'i garisɛgɛ sifilɛ Espagne parce que ni séjour b'i bolo Espagne ou bien n'a b'i bolo Faransi kalo i bɛ se ka yaala Europe jamana bɛɛ kɔnɔ kalo 3 kɔnɔna la i taara jamana o jamana ni séjour b'i bolo i bɛ se ka kalo 3 normal kɛ comme sɛbɛn b'i bolo yanni ka ko ɲɛɲini mais après n'i ye kalo 3 tɛmɛ i bɛ considérer comme i tɛ yen bilen donc c'est comme n'u ye visa 90 jours d'i ma i b'a dɔn n'i taara o 90 jours kɔnɔ e bɛ sariya kɔnɔ mais n'i bɔra o la dɔrɔn o y'i ka fɛn bannen ye n'a y'i diya i bɛ se ka bɔ i bɛ tila ka segin ka don c'est comme a bɛ ten de quoi donc ka message min fɔ jeunesse ye dɔrɔn c'est à dire données yɛlɛmali u k'a jɔ parce que a kɔlɔlɔ de ka bon n'a nafa ye bi an bɛ yɔrɔ min na et puis k'a f'u ye fɛnɛ hali tagali a gɛlɛyara Kasim kɔfɛla gɛlɛyara parce que an bɛ yen dɛ mais ni mɔgɔ min bɛ yen i tɛ se k'a fɔ k'i to yan nɔ k'a fɔ yan ko kana taa bɛɛ bɛ se ka t'i chance filɛ mais sans vous mentir voilà mais a gɛlɛyara kosɛbɛ tout Faransi yɛrɛ bilama a ka kalan parce que jamana taabolo a bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ka politigiw taabolo parce que u yɛrɛ fɛ ça ne va pas parce que ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ani hali i b'a dɔn yen tendance ko de bɛ yen tendance dɔ bɛ yen olu tɛ dunanw fɛ tendance dɔw bɛ yen olu bɛ dunanw fɛ mais wagatinin na n'i y'a jateminɛ san 3 san 4 laban in na tendance min tɛ dunanw fɛ o de tun bɛ ka yɛlɛ fanga la kosɛbɛ bon o ye Le Pen ka mɔgɔw ni droite ni fɛn ninnu ye bon i b'a sɔrɔ hali n'i y'a ye u ye sɛbɛnkow yɛlɛma k'a bila fo san 7 bɛɛ ye olu de ye parce que olu de tun bɛ fanga la voilà donc o de ye kow gɛlɛya donc fɔlɔ mɔgɔw bolo a bɛ cogo min na a tɛ o cogoya kelen na mais ko kɛra cogo cogo garisɛgɛtigi kɔni bɛ ji feere jida la quoi voilà mais k'a fɔ a ma nɔgɔn ni opportunités bɛ yan c'est plus avantageux que là-bas parce que n'i taara i bɛ retard ba de ta Kasim mais e yɛrɛ bɛ mun fɔ ɲɛmaaw ɲɛna nin ko in na yaasa u ka se ka faamuyali kɛ sɛbɛnko ninnu na kuma tɛ maliyɛn minnu bɛ tunga la
an bɛ ka kuma nin waati na sisan dɔw fana bɛ k'an sɛbɛn ka bɔ angolakaw fɛ yen k'an kana ɲinɛ olu fana kɔ dɔw fana b'a la k'olu fana bɛ Afrique du Sud k'an kana ɲinɛ yen fana kɔ ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'an ka jamanadenw bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ fo diɲɛ kun dɔ in na yen fɛ fana Océanie yan fan fana la ayi an bɛ maliyɛn bɛ fan bɛɛ Kasim bɛɛ de bɛ ka sɛbɛnni kɛ k'a bila ka na Kasim ne ma Afrique ne ma jamana ye ko min mɔgɔ bɛ taama ka maliyɛn bɔ i taara ne yɛrɛ ye chance sɔrɔ n yaalala ka se jamana caman mais Kasim i sera yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa maliyɛnw de sɔrɔ yen wa i bɛ taa maliyɛnw ka communauté sɔrɔ yen a bɛ se ka kɛ i t'a kalama mais a bɛ yen maliyɛn bɛ taama bon ni a ko b'o cogo la jamana ɲɛmɔgɔ de bɛ se ka jateminɛ kɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tigɛ pour que ka maliyɛnw ka sɛbɛnko nɔgɔya taa ni ka segin kow la cogo min na o dɔrɔn de don an b'o de ɲini u fɛ yen au moins minnu bɛ yen minnu ka cas bɛ yen n'a gɛlɛyalen don u ka fɛɛrɛ kɛ ka solution ɲini a la fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ hali n'an t'a bɛɛ fɔ yan mais fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ donc an b'a dɔn fɛnɛ n'u y'a minɛ ni bolo fila ye u bɛ ɲɛ sɔrɔ a la n'o fɛɛrɛw sera ka sɔrɔ pour que mɔgɔw ka minnu bɛ yen nɔ u ka se ka régulariser est ce que labɛnni dɔw tɛ se ka kɛ kɔnɔna fana na yan si yani mɔgɔw ka girin ka taa ten o bɛɛ bɛ dilan yan de fɛn in bɛɛ bɛ yan de i b'a dɔn n'an taara kɔfɛ cogo o cogo fɛn in bɛɛ source bɛ yan de hali an ka lasigiden minnu bɛ yen olu bɛ yen a b'a bila ka na yan de bon normalement yan de b'a bɛɛ décider yan de b'a bɛɛ kɛ donc k'a lajɛ dɔrɔn minnu bɛ yen dɔrɔn u k'a jateminɛ dɔrɔn cas minnu bɛ yen et puis ka campagne de sensibilisation ba kɛ sifalenko in na c'est-à-dire gouvernement yɛrɛ k'a jateminɛ autorités k'a jateminɛ ka campagne sensibilisation ba kɛ ani anw yɛrɛ sifilaka anw bɛ k'a kɛ dɛ hali Faransi anw bɛ don foyer la an bɛ don mɔgɔw kan an bɛ hali forum kan an bɛ live kɛ réseau kan an b'a ɲɛfɔ inconvénients ni inconvénients minnu b'a la mais o campagne ba de kan ka don ba la pour que mɔgɔw k'u adapter nina ko in na et puis minnu bɛ yen n'u tiɲɛnen don k'olu redresser donc an bɛ se ka taga ɲɛ o la donc après ko tɔ bɛ ɲɛfɔ an bɛ se k'o welewelekan de bila u ye tɔw yɛrɛ ka laɲiniw ye jumɛn ye san kura in nata in na ani tɔn b'a fɛ ka fɛn kura jumɛnw sigi sen kan halisa dɛmɛni ta na sira fɛ kuma tɛ sɛbɛnko la ne yɛrɛ ka tagali ne b'a bɔ a ma fɔlɔ parce que ayi non e bɛ se ka taa problème t'a la parce que e ka sɛbɛnw dafalen don ni sɛbɛnw dafalen ni sera ye non n'a ni fana taara n garisɛgɛ la ye foro kɔnɔna ninnu na non mais ni e bɛ taa an b'a fɛ ne bɛ min f'i ye dɔrɔn i kana a yɛlɛma a to ni Kasim Traoré don a to Kasim Traoré la foyi kana yɛlɛma a la voilà a ka to Kasim Traoré la donc n'i taara problème t'i la o voilà donc an kɛn bɛ ka ɲɛbila bila comme an bɛ se ka fɔ perspective an kɛn bɛ min pour 2026 Kasim anw ka laɲini ye tɔn yɛrɛ ka laɲini ye fɛn kelen de ye bi ni an fɛn bɛ anw ni ka kosɛbɛ c'est à dire maliyɛndenw minnu bɛ Faransi minnu bɛ Mali diɲɛ jamana tɔw u ka se ka lafiya papier ko la parce que an yɛrɛ ka objectif fɔlɔ ye min ye c'est à dire de un papier ko kunda ka kunnafoni sanuman di maliyɛndenw ma u bɛ sɛbɛn sɔrɔ cogo min na parce que Faransi séjour ye yen sigikan de ye parce que i ye fɛn fɛn la ni séjour t'i bolo fu don quoi donc an ka objectif fɔlɔ ye min ye maliyɛn minnu bɛ Faransi u ka se ka régulariser parce que an b'a dɔn ni mɔgɔ kelen ye sɛbɛn sɔrɔ yen nɔ Kasim a bɛ kabila de ta yan kabila de b'a kɔ la quoi donc o mɔgɔ kelen kabila yɛrɛ dɔrɔn anw yɛrɛ b'a la voilà donc i b'a sɔrɔ o kabila de b'a kɔ la a b'i jɔ ni du ye a b'i jɔ ni teriw ye a b'i jɔ ni balimaw ye donc ni o kelen ka sɛbɛn sɔrɔ a bɛ min ladon jamana kɔnɔ c'est énorme bon nous notre objectif spécifique est que an ka se ka mɔgɔ bayirika min bɛ yen nɔ i b'a dɔn maliyɛn min bɛ Faransi an ka ca ni mɔgɔ miliyɔn ye awɔ an ka ca n'o ye a laban bɛ fanga ta o yɛrɛ mɔgɔ min dadɔnnen don et puis sɛbɛn bɛ minnu dadon minnu enregistrelen don an fɛ yen ko u bɛ yen sinon an ka ca n'o bɛɛ ye donc o mɔgɔ hakɛ min bɛ yen u caman ka se ka sɛbɛn sɔrɔ Faransi parce que n'u ye sɛbɛn sɔrɔ u ka taa ka segin bɛ nɔgɔya u bɛ baara sɔrɔ musaka bɛ sɔrɔ de un et puis de deux an ka se ka se a caman ma pour que ka se ka taa an yɛrɛ ka jamana information kunnafoni papier ko kunda k'o ɲɛf'u ye u ka se k'a démarche faamu ala barika la ɲinan an bɛ se k'a fɔ an sera ka caman ba kɛ parce que an sera ka mɔgɔ minnu accompagner Kasim a bɛ se mɔgɔ 2000 ni dɔɔnin ma an ka fɛnw na n'u nana an bi caman b'a dɔn u kan ka rendez-vous ta consulat site kan cogo min na an y'o baaraba de k'o kan a caman b'a dɔn n bɛ se ka visa sɔrɔ délai jumɛn na an ye baaraba k'o kan passeport kan ka yɛlɛma wagati jumɛn parce que o fana ye an ka mɔgɔ caman sɔrɔ i b'a dɔn passeport normalement n'a tɔ tora kalo 6 a kan ka falen an b'o mɔgɔw kunnafoni o la kosɛbɛ et puis an sera ka kɛ sababu ye an ka dɔw fɔ ni taara dugu la c'est ça bon i b'a dɔn yan nɔ mɔgɔ tɛ passeport ta i natɔ de sa i b'a dɔn ko bɛ sen na voilà parce que caman tɛ passeport ko ta u tɛ sɛbɛn voyage sɛbɛn yɛrɛ ta dɔw bɛ taa hali carte d'identité yɛrɛ ta ni dugu ta tɛ bon et pourtant yenfɛla fɛn bɛɛ ye pièce de ye a to k'i la i ka bɔ kɛnɛma n'a t'i a bolo bɛɛ y'ale de ye donc et puis hali an ka maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ yen ma n'an b'a fɔ ma les binationaux an ka nin tɔn kan an kɛra sababu ye mɔgɔ caman sera ka Mali sɛbɛn sɔrɔ bi
parce que caman tun ti intéressé Mali sɛbɛn na problème yi nalen waati min na avion dɔ nana f'u ye mɔgɔw lasigi ani fɛn ka mankan la bɛɛ y'i intéressé Mali sɛbɛn na waati bi caman sera ka Mali yen ka denw cɛ i b'a sɔrɔ caman bɛ Mali France passeport de b'u bolo mais u tun tɛ Mali papier ta fo n'u bɛna u bɛ visa de ta Ala barika la an sera an yɛrɛ ka kunnafoniw n'an ka wulikajɔw ni fɛnw caman yɛrɛ sera an fɛ yen alhamdulillah caman y'u ka passeport sɔrɔ bi n'u ka Mali passeport sɔrɔ caman yɛrɛ jamana yɛrɛ kanu fɛnɛ minɛ dɔ fara olu ka jamana kanu fɛnɛ kan parce que n'i ye sɛbɛn sɔrɔ i ka nali a b'i motiver i bɛ na a sera ka kɛ sababu ye fɛnɛ caman bɛ ka se ka na hali investi Mali la n'i y'a jateminɛ kɔsana in na yan ka den caman bɛ France den caman de nana u bɛ k'u ka entreprise kɛ Mali la bi o de ka ca bi caman bɛ ka ɲɛsin yan ma donc moi je pense que anw ka objectif fɔlɔ voilà et puis yala yan kɛn bɛ ko terrain vierge de don n'i nana fɛn fɛn kɛ a bɛ se ka ɲa donc nous l'objectif est que an ka se ka vraiment ka mɔgɔw kunnafoni k'a yir'u la opportunité fɛnɛ bɛ yan hali n'u bɛ yen ni yen sɛbɛn bolo u bɛ se ka na investir u bɛ se ka na fɛn caman kɛ yan nɔ et puis u ka se k'u ka jamana fɛnɛ sɛbɛn sɔrɔ jamana wɛrɛ ta mana k'i bolo cogo cogo mais n'i yɛrɛ ta b'i bolo c'est encore plus mieux donc an ka objectif fanba y'o de ye k'o information véhiculer ka mɔgɔw ka se ka régulariser k'u ka jamana sɛbɛn sɔrɔ u sigiyɔrɔ minnu fɛnɛ bɛ bɔ yan ka taa u ka se ka France séjour sɔrɔ parce que an ka objectif principaux ye et puis sur le plan culturel an ye journée culturelle ba dɔ kɛ ɲina Sori yɛrɛ bɔra fo Lyon ka na la a nana présider ani an ye ambassadeur damadɔ sɔrɔ Congo ambassadeur fɛnɛ tun bɛ yen UNESCO ta ani an yɛrɛ ka UNESCO ambassadeur ka délégation OPACAM a n'a ka mɔgɔw ani an ka consulat mɔgɔw bɛɛ nana donc an fɛnɛ an bɛ nin fɛnɛ kɛ mais parallèlement an b'an yɛrɛ ka laadalakow fɛnɛ don ba la an sigiyɔrɔ fɛnɛ na k'a yir'u la fɛnɛ identité dɔ fɛnɛ de bɛ an na an bɔra jamana dɔ la an fɛnɛ b'o yanga k'o yakubaya an bɛ sigiyɔrɔ minnu na o fɛnɛ b'an ka baaraw kɔnɔ donc san kɔnɔ an b'o édition kelen kɛ une journée culturelle ka Mali yɛrɛ laadalafɛnw Mali laadalafiniw Mali feerefɛnw hali exposition tun b'a la mɔgɔ caman bɔra ni an ka Mali situlu ye yan ka taa yira yen an ka sirimɛw Mali yɛrɛ ka daliba fini ninnu ani Burkinataw AES u bɛɛ tun bɛ yen donc an b'o fɛnɛ kɛ une fois par an donc pour que ka san yɛrɛ ɲɛnamaya ni association ye ka Afrique culture an yɛrɛ ka Mali ta k'o fɛnɛ bila valeur la an b'o fɛnɛ kɛ mais an ka objectif principal kɔni Kassim o ye papier ko ye maliyɛnw ka séjour sɔrɔ yan ka den minnu les binationaux qui sont là-bas u ka se ka Mali papier fɛnɛ sɔrɔ pour que taa ni ka segin bɛ nɔgɔya Mali ni France cɛ u bɛ yɔrɔ min na ani u faso cɛ cogo min na ayiwa voilà kuma kuncɛ kuma jumɛn min fɛ Babu sera a kuncɛyɔrɔ la bon n bɛ se ka kuma kuncɛ ni min ye dɔrɔn Kassim ka segin ka foli kɛ surtout diaspora mɔgɔw ye maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ kɔfɛ Kassim u cɛsirilen don Mali b'u ni kan et puis Mali ka d'u ye Mali kanu b'u la u engagé len don Mali ko la kosɛbɛ hali n'i y'a jateminɛ Kassim u ye Cheikh Jeya min di ni n y'a f'i ye a son mobilisation kɛra kalo 3 de kɔnɔ Habibu ye message bila a tɛ tɛmɛ kalo 3 kan o ye min mobiliser la mais n b'a dɔn hali bi a ma ban donc an bɛ welewele kan laban min di vraiment jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to kɔfɛmɔgɔw la kɔfɛmɔgɔw degunnen don kosɛbɛ degun ka ca dɛ Kassim bi an y'a accès din kan mais problème baden wɛrɛ de bɛ yen an ma se ka min fɔ mais problème la kɛra cogo cogo y a des priorités mais priorité ba min bɛ yen o ye nina ko in ye u k'a jate minɛ tiɲɛ na n'u bɛ se ka solution min kɛ pour que maliyɛn minnu b'a degun kɔnɔ u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na minnu fɛnɛ nana sɛgɛnlafiɲɛbɔ la n'u dɛsɛra ka segin solution bɛ se ka kɛ pour que u bɛ segin parce que n'u nana to yan ni baara ma sɔrɔ a fɛnɛ bɛ dɔ bɛ fara chômage kan dɔ bɛ fara filtration kan et puis ka welewelekan fɛnɛ bila sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ye an bɛɛ k'an bolow fara ɲɔgɔn kan an kanw fara ɲɔgɔn kan ka an dɔgɔninw an balimaw an kɔrɔ minnu bɛ ka u lafaamuya inconvénient ni minnu bɛ si yɛlɛmako ni fɛn ninnu na donc pour que a kana se ka dafa bilen min kɛra segin kana ko kan ani ka a yira jamana kɔnɔ mɔgɔw la u k'u hakili to an na toujours et puis an ka wasaden minnu fɛnɛ bɛ yen ka welewelekan bila u ye u k'a dɔn u bɛ yen anw de ye quoi parce que n'i y'a mɛn i ciden dɔ de y'i bila a la i bɛ ka dɔ ka baara de kɛ donc an fɛnɛ jigi b'u kan maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ n'a fɔra ko CNT an ka mɔgɔw bɛ yen mais an yɛrɛ kungo dɔ bɛ yen o tɛ ka kɛ comme il faut donc a b'an fɛnɛ dɔɔnin u k'u hakili to o yɔrɔ la u k'u cɛsiri u k'a dɔn problèmew bɛ yen n'u t'a problèmew kalama u bɛ se ka gɛrɛ structure faîtière caman na kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ caman ka ca an bɛ se ka kunnafoniw d'u ma k'a n'a données d'u ma pour que a fɛn mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na donc o welewelekan de bɛ ne bolo ka i yɛrɛ fo ka Jani FM mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ Ala ka na ni basigi ye Mali la diaspora hali bi Ala an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka résilience la vraiment u fɛnɛ u jɔlen don nin bɛɛ la an bɛ k'an fasa fili
donc ka foli kɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn b'an lajɛ yɔrɔ jan yɔrɔ suru k'a fɔ diaspora bɛɛ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo faransi a bɛ fɔ maliyɛn de ma ko baarakɛla Kasim ah oui n'i ko maliyɛn dɔrɔn u b'a fɔ baarakɛla donc an b'o fɛnɛ foli k'u la voilà donc an b'o foli fɛnɛ k'u la u ka cɛsiri n'u ka muɲu na merci beaucoup ani an balimakɛ kun don Dabakotoba an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn association min sigilen don dɛmɛ ani hinɛ yaasa malidenw bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min na nka min ye au conseil malien a b'o kɔnɔna na CNJ faransi a b'o fana kɔnɔna na a ka tɔn bɛ a bolo wulikajɔ ni cɛsiri yaasa papier ko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min papier baarabaw an b'o fana fo an fɛ yan hakilina ɲuman ka sɔrɔ nin ko in na fɛɛrɛ ka sigi sen kan min ye malidenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka se ka lafiya sɔrɔ sɛbɛnko la o ye anw yɛrɛ ka laɲini ye sabula e bɛ taa sisan ne ka telefɔni de bɛ fa tewu min bɔra i fɛ a ka nimero bɛ mini a ka nimero bɛ mini n'Ala sɔnna ma n'a d'u ma fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ minnu ta la fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la n'o tɛ i ye min fɔ dɔw nana janaja la depuis salon u bɛ hali bi papier tigi caman ni gɛlɛya bɛ maa caman de kan wa min yɛrɛ ka jugu na a kan ka sinsin o kan o ye jamana ka yɔrɔ dɔ de yira ni mɔgɔ ninnu bɛ se ka t'u kun fɔ yɔrɔ min na parce que o bɛ dɔ bɔ mɔgɔ ka dusukasi la nka i bɛ to faso kɔnɔ yan e de bɛ to wari sarala maaw ye kɛrɛfɛ i bɛ to wari bɔla maaw ye yan fɛ a bɛ f'i ɲɛna ko dɔ b'a ɲɛnabɔ yan fɛ dɔ b'a f'i ɲɛna ko dɔ y'ale ta ɲɛnabɔ i ka wari fana bɛ dun ka ban tewu f'i bɛ kɛ kelenna kumakɛla ye maaw t'a dɔn kun min na i ye degun sɔrɔ i dun na waati bɛɛ tun bɛ girin i nɔfɛ bɛɛ b'i ka nafolo ɲini bɛɛ bɛ tugu i kɔ nka f'i bɛna kɛ kelenna kumana ye maa si t'i ɲininka k'a fɔ karisa mun de bɛ yen o bɛ se k'a fɔ ko cɛ k'u ka cɛ in kɛra fatɔ ye wa a bɛ fa dɔn mɔgɔ la wa mɔgɔw t'a dɔn kun min na fana i kɛra fatɔ ye donc fo ɲɛmaaw fana ka fɛɛrɛ dɔ de tigɛ k'a dɔn k'a fɔ maa maa bɛ yen ni degun b'i la a ɲɛnabɔra sa o a ma ɲɛnabɔ sa o a kɔni ka fɔ yan y'i taa yɔrɔ ye n'i ye maliden i bɔra kɔ kan ka na k'a fɔ ko a sɛbɛnko gɛlɛya bɛ ne na aw kunfɔyɔrɔ ye yan yɔrɔ in ye an ye nin kuma in fɔ a mɛnna an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ k'u hakili to a la maliden minnu bɛna ka bɔ kɔ kan dama min bɛ yaala kare kɔnɔ n'u ka wari bɛ dun yɔrɔw la hali u bɛ taa yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ hali o tigiw tɛ papiye ko yɛrɛ ɲɛnabɔ nka u b'u ka wari dun k'a ban tewu wa u ka sago tɛ sɔrɔ foyi tɛ ɲɛnabɔ u ye kuma tɛ sisan ni n'an yɛrɛ ko bɛ maa minnu bolo yan a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ mɔgɔw kɔni bɛ se k'i ka wari minɛ k'a dun nka a ɲɛnabɔtɔ o man ca dɛ an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka kunfɔyɔrɔ ɲini u ye o b'a to u bɛ dɔ b'u ka dugu la hali n'a sɔrɔ association bɛ bolofara dɔ sigi Bamakɔ yan fana ka bénévoles ɲini n'anw ka bénévoles bɛ sara dɛ ba an n'aw ka bénévoles tɛ kelen ye c'est ça o de b'an sera yan ko ɲɛ dɔɔnin parce que n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan cogo o cogo f'i ka wari de bɔ yan ta o de y'a gɛlɛya c'est vrai parce que ne b'a fɔ ɲɛna ko ne bɛ n ka émission bila ka taa n sigi e ka yɔrɔ la o fana e bɛna ne faga a ma nɔgɔn o de y'anw ta ye sinon antenne b'an bolo Mali la antenne b'an bolo olu yɛrɛ bɛ wulikajɔw la yan nɔ an ye antenne dɔ bila en place voilà ni maaw y'an fana wele an b'a fɔ ko a dɔw kɔni bɛ yen a bɛ se ka taa o kunfɛ ne yɛrɛ bɛ dama min ci au conseil la a ka ca non c'est vrai surtout au conseil yɛrɛ bɛ ka caman kɛ dɛ mais hali bi dɔ kan ka fɔ ko État de kan ka yɔrɔ dɔ de ɲini voilà a bɛ sɛgɛsɛgɛ ka i kɔni bɛ lamɛn in minɛ n'i sera yen i bɛ lamɛn fɛn dɔ bɛ f'i ɲɛna yen min bɛ se ka faamuya quoi u k'a kɛ hali centre d'écoute d'information et d'orientation n'u ye hali CEO dɔ bila au moins ni nin kungo b'i la dɔrɔn na yan o b'a dɔn ko kuma la min ka jugu walahi ba dɔw de bɛ yen sisan u bɛ se ka fɔ sisan ko fala ko komi fala in nana e b'a kalama ne b'a kalama ko non ko wariba bɛ fala in kun tout à fait u bɛ fala de minɛlen to u bolo fo ka taa ka wari ban bon i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la dɔw ta tɛ dɔwɛrɛ dɛ papier ni fitinin dɔ dɔrɔn ministère la dɔrɔn k'u latɛmɛ u yɛrɛ t'a dɔn ko gɛlɛn mais komi u t'a ɲɛdɔn mais ni yɔrɔ de bɛ yen u yɛrɛ kan ka taa yɔrɔ min na a suguya o suguya don o mɔgɔw k'u bisimila k'u lasigi k'u lafaamuya k'u hakili sigi ne bolo o ɲɔgɔnna ko ɲuman dɔw yɛrɛ bɛ hali k'u wele k'u n'u y'u wele téléphone na n'u kumana n ko Kasim kamalen dɔ bɛ yan n b'a seere wallahi billahi a bɛ ne wele hali 2 heures 3 heures a bɛ na kɛ kunkolo wuli a bolo a nana a tɛ ka se ka taa mais Kasim a ye wari min kasara nin na a bɛ miliyɔn bɔ hali bi a tɛ ka se ka taa mais a tɛ sunɔgɔ a tɛ se ka sigi wari bɛ ka ban satogo t'a la n'a bɛ ale laban a ye minnu sɔn u bɛ tila k'a sɔn c'est ça le problème donc il filɛ ka min fɔ n'u kɔni sera ka yɔrɔ bila yɔrɔ dɔ de kan ka sigi k'a fɔ ni nin gɛlɛya ninnu bɛ yen o gestion ka ɲi wo a ma ɲi wo a bɛ ɲɛnabɔ o a tɛ ɲɛnabɔ a kɔni ka fɔ taa yen fɔlɔ tout à fait parce que ne b'a dɔn n'o sigira kɛmɛ saradala kɔni 30 ta bɛ ɲɛnabɔ absolument parce que n'i nana o bɛ dɔ bɔ degun de la parce que cas dɔw bɛ yen n'i y'u ye par exemple cɛ dɔ nana yan walayi cɛ in bɔra Itali de ye ne yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ a ye ka fɛn sugu bɛɛ kɛ mais i ye min fɔ ale taara don centre na a taa wagati o ni n'a daminɛ wagati 2009 u tɛ kelen ye
wa mi yɛrɛ ka jugu n'a tɔ bɛ ale ta la ale ye dɔgɔnin ka papiyew de fana fɛn i y'a ye bon o baden de bɛ hali bi faransi n'i y'a jateminɛ anw mais jɔyɔrɔ min b'a bolo de b'a video yira n na fo ne b'a fɔ n ko tiɲɛ tɛ f'a y'a tigiw ne bila en compte ko non ko il faut que ko il ko u ka jɔyɔrɔbatigi de il est indispensable parce que i b'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la Kasim n y'o de f'i ye maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a donna yɔrɔ o yɔrɔ a b'i cɛsiri mais i ye min fɔ yen yɛrɛ mɔgɔ ninnu dɛ olu de tilala ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛ lata o bon a bɛ ten wa caman b'o de kɛ u ka yan lasigiden bi u y'a fɔ ɲɛna ko o ka a fɛ k'a ka taa Kasim anw sera ka mɔgɔ parce que ko n'a ma taa denmisɛnnin dɔw fana de b'a bolo formation na olu fana ka baara bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ donc olu b'o toujours olu b'o côté de la a bɛna tiɲɛni jumɛn de don u kun u yɛrɛ de wulila k'u jɔ ka masari niveau la yan pour que a ka taa bon o cas caman de bɛ Mali papier ma lasegin dɛ a yɛrɛ u bɛ taa cogoya wɛrɛ bon o problème caman de b'an ka mɔgɔw la Kasim n'i y'a jateminɛ hali bi Mali la Faransi munna mɔgɔw ba n'i ko Faransi bi anw ka tɔn n bɛ se k'a fɔ an identifier dɔ faamu sɛbɛnko de ka gɛlɛn taa yɔrɔ de tɛ mɔgɔw la mɔgɔw t'a dɔn u bɛ t'u kungo fɔ yɔrɔ min na mɔgɔw t'a dɔn n bɛ don yɔrɔ min n bɛ bɔ o de ye problème ye donc n'o sera ka bila sen kan sisan walahi malidenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ lafiya lafiya bɛ sɔrɔ quoi an b'i fo yarabi min ye séjour ye Ala k'a tɔ nɔgɔya ami Falaye Keyita kun bɛ yan ni ne yɛrɛ merci ni Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 Falaye an bɛ jumɛn kɛ ballon wa ou bien ni Ala sɔnna i bɛ an bɛ match in de kɛ ngaw ye sufɛla de ni Ala sɔnna ok o y'a sɔrɔ wɔlɔfɔw gagné an ye zamɛ dun ka ban amina yarabi sinon o fɛnɛ Kasim Mali o kɛlen bɛ k'an sɛgɛn dɛ Mali ballon ko an degunnen don dɛ ne y'a mɛn k'aw ka maaw ye fɛn piscine talan de ye an degunnen don walayi ko dolo t'a kan yen nɔ u b'an lagosi hali jamana wɛrɛ an tɛ se ka baro kɛ mais ni kumana u b'a fɔ étoile foyi t'i ka fɛn kan an tɛ se ka kuma o ɲinan an bɛ étoile ɲini n'an ma hali kelen sɔrɔ a ma ɲi dɛ n'an bɛ kelen ɲini an ka dugawu k'a fɔ ballon tan na tiɲɛna a ka message las'u ma u k'a dɔn mɔgɔ miliyɔn hirika de b'u kɔ quoi n'a ka jugu dɛ mɔgɔ miliyɔn hirika a labɛn cogo de man ɲɛ ballon tan in labɛn cogo de man ɲɛ Kasim fɛn kelen bɛ se ka jamana kɔnɔdenw bɛ kafo fɛn kelen ma o ballon de ye bi na kɔni bɛɛ bɛ don u da fɛ donc olu dɔrɔn de bɛ se ka bɛɛ kɛnɛya quoi comme olu de bɛ se ka jamana yɛrɛ bɛɛ paralyser ya rabbi merci ami vraiment merci n b'aw fo merci pour l'accueil chaleureux merci Falaye k'an bɛn sini bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ